sɛ ninnu na ka sen ma ko k'a bila. Galon baba. Naam. An tile. An tɛ. Somɔgɔw. Somɔgɔw bɛ di. Kɔri baasi tɛ yen. Ba. Galon baba sɛ b'i bolo bi dɛ o ma n'i bɔtɔ ye min. Depuis ni kurasi ne ka sɛ nin. I ɲɛ t'a da wagalen na. Awɔ. Ne sɔmina la a bɛ tiso la. N y'a minɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔsɛfu de ko n ma ko coronavirus b'a la. A ye contre-pousseur di ko k'o don a nun na ko n'i y'a sen ma ko n k'a bila. Ko coronavirus bɛ sɛ la. Awɔ. E bɛna taa contre-pousseur de don o nun na. Awɔ. N bɛna taa contre-pousseur dɔ don o nun na. K'a sen ma ko safunɛ la. Nin bɛna fɔ Maramubilen ye bi ko ale ka sɛ man kɛnɛ est ce que Maramubilen bɛna taa o la wa? Han? Maramubilen tɛ wa? Naam, Galon baba. A na ni ji ni safunɛ di. Maramubilen. Naam. Na ni ji ni safunɛ di. Galon baba o y'a sugu jumɛn ye bi? I boli kɛ tabali i b'a ɲɛ dɔn. Ji ni safunɛ filɛ. A kɛra cogo di? I ka sɛ. Depuis ni kurasi na a bɛ tiso la n m'o f'i ɲɛna. A y'o fɔ n ɲɛna. N taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la sisan. U ko coronavirus de b'a la. Galon baba o fana y'a kuma sugu jumɛn ye tuguni? Sɛ bɛna ni coronavirus walahi ne Maramubilen m'o ye fɔlɔ. Maram i tɛ da ko la. An dalen don coronavirus na bi ka tɛmɛ hali Ala yɛrɛ kan. Ko contre-pousseur dira ko k'o don sɛ ninnu na. Ko ka sen fila ma ko safunɛ la k'a jɛ pas. Ni minɛ. I ka safunɛ kɛ yan ni ji n ka sɛ sen ma ko. O ka fisa coronavirus se ka to de k'an bɛɛ minɛ. Safunɛ kɛ yan. A kɛ ten. Ji k'a la. Madame. Naam. An k'an yɛrɛ kisi k'an tanga fɛn nin ma. O ye tiɲɛ ye. A ka ɲi. Sisan. Naam. N bɛ sɛ nin siri. I n'a faamu. A bɛ télédémarrage kɛ. O sirilen kɔfɛ n'o ye télédémarrage kɛ ne ma fɛn k'a la an n'a bila walima an n'a kɛ ɲɛgɛnɛ ma. N y'a mɛn Galon baba. Contre-pousseur bɛ don a da la. Contre-pousseur nin o bɛ don a da la. N m'a fɔ dɔn k'a sen siri ko ɲɛ. Awɔ n y'a mɛn. Awɔ. Galon baba bana tɛ bana gansan ye koyi. Ko mɔgɔw b'a fɛ ni tulonkɛ ye. Tulonkɛ tɛ koyi. Nin bɛ ka mɔgɔw faga cogo min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Maram. Naam. Ne b'a dɔn e bilennen filɛ ɲɛ mani. E kana siran. E bilennen ɲɛ mani. Walahi coronavirus t'e minɛ a bɛ sɛn. A tɛ ne minɛ. Mɔgɔ bilenman. Awɔ. Ayi a to minɛ la o. Tabari kala. N'a tɛ ne minɛ ka ban o ye alihamudulilayi. Contre-pousseur nin diyan. Ji ni safunɛ tɛ ko bila ye. N bɛ sɛ nin siri. Cɛŋacɛ. Lebo. A bɛ di. Docteur. Ouais. Cɛŋacɛ pelu yɛrɛ b'i bolo dɛ. Cɛ kun nana e dɔ yɔrɔ la ka na pelu ko ɲɛnabɔ. Olu fana bɛ fɛn ɲɛnamaw feere waati dɔ la. I yɛrɛ don a bɛ di. Galon baba fɛ yan. Cɛ Lebo ko kura de bɛ Galon baba da bi. F'i ɲɛ ani yɛrɛ tulo. N terikɛ ji min bɔlen don manɔgɔ da o de sumalen don ni ji bɛɛ. An ka taa Galon baba fɛ yen. Cɛ jɔra yan i b'a dɔn Galon baba ka ko. Terikɛ bi ta tɛ Galon tigɛ ye koyi an ka taa. An ka taa Galon baba fɛ yen. Ne m'a dɔn ne taara Galon tigɛ ji la de ko ne ma ye ne ma dɔn. Non a cɛ kabako dan don. A bɛ yan fɔlɔ. A bɛ. Galon baba. Cɛ. Non. Cɛ ye kuma min fɔ tiɲɛ don. Sɛ nin siri ne fɛ sa a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ. Mais a ye bonni da. Nka hakilina wɛrɛ nalen ne la sɛ ko in na dɛ. Hakilina wɛrɛ min nalen ne la sa ka fɔ an tɛ sɛ nin dun. Madame. Madame na. Allah. Madame. Sɛni kɛnɛyara. A kɛnɛyara. Mais hakilina min nana ne la sisan. Awɔ. E b'a sɛni a ye bonni da. A ye bonni daminɛ. Ne ko an t'a ɲimi. Galon baba an k'a ɲimi. An t'a ɲimi. An k'a ɲimi. Bon i ma sɛ dilan lisi ye. Awɔ. Ɲɛ t'a la. Ɲɛ b'a la. Un muru. Awɔ. Un jele. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ama. Sama. Ante. Galon baba. Naam. Cɛ i ma bɔ sɛ na i ma bɔ. Mais e bɛ sa. Galon baba a na dɔn ni bi tɛ kelen dɛ. Sɛ nin ka farin de. Sɛ nin minɛ wɔrɔ an ka dugu sini diya minɛ a ye mɔgɔ 3 faga mɔgɔ 6 ladalen dɔgɔtɔrɔso la. K'a i ma don sɛ la. Galon baba ne ko an k'o bɛɛ to yen sa. A ka coronavirus ko bɛ cogo di a banna. Coronavirus. An kun nana lajɛ n'a sɔrɔ hali bi bɛ k'a bila. Coronavirus ko de ye sɛ ye dɛ. N'a ye maa minɛ a b'o faga mais n'a ye sɛ minɛ a b'o bila i ma ne ka sɛ ye bu da. A ye bu da. Awɔ. N'a kulɔn bɛɛ minɛ. Yarɔ. A yɛrɛ senw bɛɛ jɛlen. Mais a ka taa so. Mais Galon baba. Naamu. An ka taa so cogo di? E ma fɔ k'i b'a faga. Cɛ a ye nana sɔrɔ sa n bɛ ka ci dɔ de ɲɛfɔ muso in na sa ne y'a fɛ ka n ka sɛ faga wa. N ka tɛ. N bɛ min fɔ i ɲɛna a ye taa so.
Mais chef, ne ka sɛ tɛ faga ne ka sɛ tɛ ka faga a taa so bon galon baba ni bɛ min kɛ i b'o kɛ an fana tɛ taa dɛ siyɛn bɛ faga de an b'a dun kana ma dɔn jugu b'a na fɔ chef lisi bon a ka coronavirus seginna a nɔ rɔ o seginna a nɔ rɔ ɲɛ t'a i m'a ye Amina ta yɛrɛ ka chef ko ma so u ka taa coronavirus y'a sɛbɛn an bɛ taa an bɛ ni i ta in to ɲɔgɔn awɔ na Ala k'a nɔgɔya Amina Ala ka dugawu minɛ ayi ka don madame naam hɛ ninnu ta k'i ba i barataro ka na ne ta Voilà. a ye ta dun a filɛ madame un muru awɔ un jele un ji kalaman awɔ avec la sauce kɔkɔ najini tulu jaba layi fɛfɛ poivre navet cérélaire awɔ ani mun ani poivron ni poivron awɔ ani forontobani il a là il y a une carotte ɔɔ i m'a ye tiɲɛ na n tun mani taa so kɔnɔ wari bɛ yen k'a tɛ kɛ taa so kɔnɔ kɛ taa n'a ɔ kana ni jele ni muru ye wa voilà jele ni muru ta ka na a bɔn jele ni muru o bɛ kɛ k'a kolo kumaw dɔ tigɛ tigɛ jele kɔni galon baba hɔn jele ni muru filɛ nin nin minɛ i ka nin bila yanni k'i na awɔ a kolo kumaba ninnu b'olu dɔ tigɛ tigɛ jele la ko ɲa i n'a mɛn awɔ n y'a mɛn o bili ɲɛ awɔ taa ka na awɔ n y'a mɛn a ko bɛɛ de ɲalen sisan i la siya o ala a ko bɛɛ bɛ bɛn sisan ma to ko siyɛni ka farin denmisɛnnin baataraden ninnu minɛ